ko ma kunnafoni ta o ye kunfɛnma ye yasa ka kunfɛnmaya o bɔ anw ka jamana kɔnɔ pew groupe renouveau ɲɛmɔgɔya so ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi n'o y'a tɔgɔ da ko 7 sur 7 ale bɛ lase aw ma sibiri o sibiri ka kunnafonidilaw wele ka n'u sigi walasa koba minnu kɛra jamana kɔnɔ da ka se ka don olu la o de la ni jamukan in sigira aw minnu bɛ an lamɛn renouveau FM sanfɛ Bamakɔ n'a lamini na an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn 98.1 aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnli ko ɲuman na aw minnu b'an sɔrɔ renouveau télévision sanfɛ diɲɛ kuru kara kɔnɔ ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw yɛrɛ fɛnɛ minnu bɛ anw ta an ka page Facebook sanfɛ renouveau TV FM diɲɛ kuru kara kɔnɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw yɛrɛ minnu bɛ an ta bɔlɔlɔ sira wɛrɛw fɛ i n'a fɔ WhatsApp n'a ɲɔgɔnnaw ani groupe de médias olu bɛɛ lajɛlen sanfɛ an bɛ aw fo aw ka danaya la ka ɲɛsin ni kunnafoni siraw kan walasa aw ka se ka kunnafoni an y'a fɔ n ko jamana kunkanko baw de bɛ fɔ nin kɛnɛ kan tiɲɛ don dɔgɔkun in kɔnɔ min ye jatigɛ walekɛlaw olu ye dankari jamana la tuguni ka jamana finitigilakaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la an tɛ o kɛ kumakun ye bi ka sɔrɔ kɛ min ye lakanako ye ni o daminɛna fo janto ka kɛ finitigilakaw fo minnu sugandi nin dɔgɔkun kɔnɔ tɔndenw ka CNT tɔnden minnu no olu kɛlen don ka an ka bulonba maaw olu nɔ labila an bɛna an nɛn don a kuma la n'an bɔra yen nɔ parti politique dɔ olu ye laɲini ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko a tɛ kɛ kalata tilennenw ye an bɛna hakilinaw di a kan ka kɛɲɛ ni jamana kunnafoniw ye halisa an y'a ye ka fɛnkɛrɛnnen a ka ɲɛmaa dangan dɔ o yɛrɛ bɔra an fɛ yan nɔ o hukumu kɔnɔ yɛrɛ kunkanko la ani MINUSMA o ka lahalaya la an ka jamana kɔnɔ nka yanni an ka don o kuma la an y'a ye a yira k'a fɔ ko mandat d'arrêt international ko bɛna da maa damadɔniw kan an bɛ dakuruɲɛ kelen fo la an bɛ Sori Ibrahim Diallo ka bɔ RNU an bɛ fo foli diyara n ye ko débatteur Ibrahim Kebe Ibrahim Mamadou Jara Mamadou Jara Raskebe an b'a fɔ ka taa se Yusuf Kulubali ma Ibrahima Jawara ale ma se kɛnɛ kɔnɔ fɔlɔ an b'a a fɛnɛ fo an b'a bisigi ka fɔ yan'an ka avancer a bɛna na ka foli bila maa ma sɔgɔlen bɛ an na nin wagati ko fɔli na n'u bɛ ka lamɛnni kɛ ani minnu bɛ filɛli la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen ni yankuma technicien régie la son ni réalisation na an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali bi ka duwawu don kɛ jamana in ye maa minnu fatura jamana ko la hali bi Ala ka u dayɔrɔ nɛɛma Ala k'u fara silamɛsu kan Ala ka jamana basigi kama amina yarabi Mamadou Kebe i n'a fɔ Sori ale t'a dɔn nka ne b'a dɔn Mamadou Kebe bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ras Kebe ni ale yɛrɛ bɛ baara kɛ min ye Actuel Media o maa ɲɛmaaba don Mamadou Jara i ni ɲankuma Isaka an b'i fo foli diyara n ye di Renouveau FM ni télé lajɛbaga ni a baarakɛla bɛɛ ma ka foli kɛ n kɔrɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan n'u bɛ fo ko jamana Ala ka a basigi Ala ka an bɛɛ kɛnɛ kan amina yarabi Yusuf Kulubali ka bɔ Radio Rampart la Yusuf i ni ɲankuma kaba an b'i fo foli diyara n ye ka ko débatteur fo a diyara u ye ka min ye dibila baarakɛbaw ko olu fana fo a diyara u ye ka Renouveau ɲɛmɔgɔya so fo a diyara n ye kaba ka voix fara Sorita kan ka fara Ras Kebe ta kan k'a fɔ ko minnu fatura Ala ka lahara sɔn sumaw ye min ye an ka ni jihadi kɛlɛ daminɛ ni bi cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni wagati laban na jatigɛ bɛ ka bonya kosɛbɛ an b'a fɔ jamanadenw ye plus de résilience ayiwa an yɛrɛ b'an ta fara aw ta kan ka duwawu don minnu ni olu fatura Ala ka lahara sɔn ye Ibrahim Jawara i ni sɔgɔma an b'a tɔɔrɔ si tɛ n na an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka nɛɛma ni kisi ni Ala fɛ k'a kɛ an ka cidenba kan amin ka i yɛrɛ fo a diyara n ye ka barokɛ ɲɔgɔn fo ka Renouveau baarakɛla cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo a diyara u bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ ɲinɛ an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw kɔ ka duwawu kɛ Ala ka jamana lafiya Ala ka jamana basigi Ala ka jamana hɛrɛ caya minnu tora kɛlɛ ninnu na an bɛ duwawu kɛ Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma minnu fana joginna an bɛ duwawu kɛ Ala ka lafiya d'u ma an bɛ na kuma minnu laminɛ Ala k'u kɛ fajo dɔ kumaw ye amina yarabi an bɛ i fo ka aw bɛɛ fo aw ka nali la Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Bintu Napo ale bɛ min ye son na radio fan fɛ ani télé fan fɛ min ye régie d'antenne Dramane Kone bɛ an y'a fɔ n ko dɔgɔkun in kɔnɔ a gɛlɛyara kosɛbɛ ka sɔrɔ ka jatigɛ walekɛlaw u tɛmɛna n'u ka jatigɛ wale ye an ka dugu damadɔniw kɔnɔ i n'a fɔ Sogolo yanfanw ka taa bila Sevare ka taa bila fo Kalumba olu yanfanw na nka an ka finitigiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la an tɛ o kɛ kumakun ye ka sɔrɔ kɛ lakanako n'a sera nin hakɛ ma n'i ye kumaw fɔ a la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ gɛlɛyaw yɛrɛ don a la minnu tɛ nɔgɔyaw ye an bɛ o sujet polémique éviter nin wagati laban na nka min bɛ yen nɔ o ye ka fɔ
min ni o tɛ an ka bakurubaw yɛrɛ kɔnɔ o ye ka fɔ balinda ko yɛrɛ la a yɛrɛ ka fɔ ko min ye cour suprême ale ye communiqué bɔ ko maa damadɔninw bɛ yen nɔ minnu ni fɛngɛ donna olu kama mandat d'arrêt international donna olu kama o mandat d'arrêt yɛrɛ a bɛ tali kɛ équipement militaire ko kan an bɛ tour de table kelen k'a kan d'abord Kebe e hakilina jumɛn ye nin ko la Isa kan bi fo ɲingala d'abord n bɛ se k'a fɔ ko fɛn fɛn mana kɛ ko jamana ka nafolo ko a bɔra ka don da dɔ fɛ ni ɲɛmɔgɔ y'a k'a fɔ ko a kɛcogo ma ɲɛ majɛ dɔ yɛlɛ a la fɛn dɔ kɛra a la min kuma tɛ ka kɛ dunko jugu dɔ kɛra a kɔnɔ walima ka taa fɛn dɔ san ko a sanni da la or que o tɛ se ka don a la a ka ca o ma a ka dɔgɔ mais min donna a la o ka ca wa n'i y'a ye ko jamana ka waganɛba musaka ko a duntogo juguya la ko ka maa minnu y'a dun ka se ka darakili kɛ u ka minɛ a wari ka se ka fɔnɔ walima u ka bila ka an bɛ se k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min ni a hakilina ka ɲi mais fɛn dɔ fana bɛ yen il faut que an ka an yɛrɛ ɲininka question dɔ la parce que fɛn dɔ bɛ yen i b'a dɔn Isa Kaba ne ye fɛn a bɛ ne la yɛrɛ de quoi cogo di buwe minɛna ka datugu ka sa ala ka hinɛ ala ka dɔrɔn ne ma ka minɛ ka datugu ka sa a ma kiri ni afiri kelen na fili bɛ bolola bi fili Sisoko Maramɔrɛ k'a minɛ fo bi kiri ma ban fɔlɔ kiri bɛ senna bon Mamadu Kamara o kiri bɛ senna a ma ban fɔlɔ Isa Kaba mais il faut voir ninnu bɛɛ denbayatigi de Isa Kaba ka ninnu minɛ ka t'u lasago jugement tɛ ka kɛ fɔlɔ an m'o la o ma ban tuguni ko ka mandat d'arrêt n bɛ ka n'o de f'i ye Isa Kaba c'est pour te dire que n m'a fɔ k'a hakilina ma ɲi dɛ c'est pour te dire que c'est une politique pour endormir la conscience du peuple. Parce que bɛɛ b'a dɔn ko Mali jamana min c'est un pays d'événement kuma o kuma Isa dɔgɔkun o dɔgɔkun un nouveau dossier mais mɔgɔ minnu minɛna n'olu ye mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔ est-ce que o de t'a conduit ka mɔgɔ wɛrɛw citer dossier la Isa Kaba ne bɛ k'o de f'i ye c'est-à-dire bi ma nin ko in bila sen a ma daminɛ bi o depuis su i bɛ bi ye fili minɛ yan o ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛla bi de yan bi ye Kamara ninnu minɛ yan o ma tɔgɔ fɔ kɛla bi de Isa Kaba ne ko dɔrɔn n b'a fɔ n ka hakilina ma ɲi dɛ ne ko de nin ko tɛ kiri ko Isa Kaba nin ko ye de pour endormir la conscience du ça c'est mon analyse parce que pourquoi parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi Isa Kaba il faut chaque fois faire venir un nouveau dossier qui peut faire oublier le bas peuple. Sori mɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ sen na o ye Cɛman Iber Kulubali ale tun ye ministre de la défense ye Boubou Cissé ale tun ye ministre de l'économie ye i n'a fɔ communiqué y'a fɔ cogo min ka fara min ye Mamadou Jara Igor ka fara Babali Ba kan ale ye banque so i bɛ nin ye cogo di maa naani mandat d'arrêt international. Kaba mandat d'arrêt international o kɔrɔ nominel sɛbɛn dara maa kan kiri mako bɛ maa min na ni a tɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ i boloma bɔ a nɔfɛ o ye mandat d'arrêt international parce que a tigilamɔgɔ a ye sobinkɛla ma k'a nɔ bɛ ko la a kana ka kuma sariya tigilamɔgɔ ɲɛkɔrɔ tɛ nin ye transition ka victoire dɔ de parce que an y'a ye depuis wagati jan population wulila k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen i bɛ ka tile la miliyari 1,239 LOPM voilà donc o musaka in a taara ko k'a di ka jamana lakana minɛnw ka san sɔrɔsiw ka former u ka bila condition na dɔw de o wari in dɔw de y'o ta k'o kɛ ko wɛrɛ a man kan ka taa yɔrɔ min fasodenw y'a laɲini depuis wagati jan contrôle vérificateur général ani office central de lutte contre l'enrichissement illicite jɛkulu fɛn fɛn bɛ n'u da bɛ jamana nafolo sɛgɛsɛgɛliw la u yɛrɛ k'a fɔ majɛ bɛ nin yɔrɔ la donc maa dɔw tɔgɔ fɔra depuis IBK tile la kiiri y'a ɲini ka don minɛ k'u don kaso la IBK tilara k'a fɔ ko olu ka bila ko parce que k'u bɛna cogo ma ɲa o bɛɛ kɛra donc sɔrɔsi ninnu nana population y'a laɲini pourtant ni musaka in a barika bonyana mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔra hali sini u ma minɛ donc Asimi nana ale ko a tɛ don machine kiiri cɛ ni tɔgɔ bɛ min na kiiri mako mana jɔ i la i bɛ wele i bɛ ɲininka ni kan ka minɛ i bɛ minɛ donc e bolo jamana ɲɛmɔgɔw tɛ kiiri de don non Kaba ce que je vais vous dire jamana ɲɛmɔgɔw de don kɛ a bɛ dɔw de ka laɲini kɔnɔ i bɛ ka tile la a sera ka kɛ yan i bɛ ka tile la a ma se ka kɛ o donc jamana ɲɛmɔgɔw de ka laɲini don fasodenw de y'a fɔ ko ka laɲini donc jamana ɲɛmɔgɔw de ka laɲini don u tɔgɔ fɔlen don u ka wele ka na dɔw minɛna o dɔw bɛ kaso la Kebe moi je pense que an bɛ Mali kelen de kɔnɔ quoi vous oubliez trop vite an y'a ye mɔgɔw minɛna yan san 5 san 7 u bɛ kaso la u ma kiiriw ma bila
Non, je vous en prie, au Kéréa. Donc, moi, maintenant, c'est bien de là, qu'à Foko, ah, Moussaka be Madjeli Kanyorola. Maintenant, on a ça, au massa. Mais Moumeka Kirou Balika. Mais Kaba, Kiri Tseka, non, Kiri Tseka, mais détention préventive. Détention préventive. Tu me laisses terminer, tu as parlé, moi, Kaba, il faut être précis. Dans ce contexte-là, moi, je trouve que je très bien à Beka. Ou Bebena, Kiri Betike, ou Beka. Jawara. Charia est préparatoire de procédure là. En matière criminelle, c'est là que je t'instruis sur ce que je blacata kasola les débats appréciés. Avec poursuite que, vous savez qu'à sans clé, sans fla, à Diane Babeta faux sans sabat. Ni matière criminelle d'où nous nom nous mina ni au kafoko sika que nous la ko jamana façon na folo d'interaki comme ay filini Mamadou Kamara tafo donc sharabe wati di critique la mogoma akaka baraka fo hukumu kono ngane rekele na bi ne bulu anga kanga réforme do kebi anga justice ka fonctionnement mais filini Mamadou fene mena de oui ne ko defina ngo sharabe yamara 18 ans sur soma kata fo sans saba bonyongola akaka barao ke segesegeli maintenant nous nga affaire là ni mogote jamana kono ni siga kera la kay wala ya jugu doke procureur be se ka yamara ke ka seben fura do ta ba fama ko mandat d'arrêt international ka atigi nyini amana ke jamana min kono la ini be ke o jamana fanga nyama ou fe ou ka atigi blakiri ka boloka ça dépend abse ka ke ni kibara sela abe jamana mina ulu tigla mo se ka atigi recherche ka mine kana nay atigi be ka nyini yorom na kana blayen no ou bien anga jamana ere ou se ka yamara nyini o tigla mo fe ka nyini ka mine kana nay kana bla critique la mo ka boloka na bla la critique ka boloka o wati la kiri juge mia a nominé wala procureur mia a nominé o ba bla kata unité d'enquête la ano kan ka sega yoro mununa ni obana o be jati mine kiri tigla mo de ka boloka yala nga bla kata kasolawa wala nga na bla kata kasolawa nga bla sous contrôle judiciaire o bebe kiri de ka boloka mais ne be fika min fo ni ko ina amanogo parce que anga politique mo do ye kosaina abanda fe jamana dola adun fora ko ale to be ni ko ina est-ce que ani anda fe jamana imbe chuga mina bi na maya ka fo jamana kuntigi koro denge la ini tunkera ko fene blakiri ka boloka antunya me ko bo jamana kelen kono est-ce que olu nu bolo bo ni tigla mo kambiwa ni ngali be aya me fana ali premier ministre koro ka be jamana dola no Nigeria an olu chela be chuga mina bi ni jamana wira dama ka donc e bolo o ko be akoju koro no olu de ba apprécier ou abe jamana mina parce que bisigi de dalen do ka ko be ka ko ke munu be balando jamana ka nyeta kala ore kama ni mandat d'arrêt do no kama au lieu de dossier mi bon c'est à voir parce que pourquoi ni moment choisi pourquoi ni wati o fana ni ngali doyi fin chama ba konnana mais ama en concentré mi fora ka ibi yere nyininga est-ce que ko war fanga nyama ni on chela be tuga mina bi olu be na son ki bolo bo chema kan biwa olu fana tabambulo kele parce que olu fene ka politique mo do tumbe anno utu la ininke ko mbana dar international baka fo bi an fene takile no ko ke chugo la maintenant akagele ne bolo ko in koni justice baka barake mais ka fo ko la ini min be justice bolo ka sabati bi kanto ni contexte kono abegele akosebe Youssouf bon Kaba tu me permets Kalumba ko kubi c'est sur cette laje attaque kererom na odungu c'est mon village natal nere fasodo Kalumba ambe donc ambu fo ni yorola et Kaba pour que gado iga temgono et interga go kam ko peuple biga endormi c'est pas ça au lieu fait que peuple tout chaque fois speedo et révolutionnaire akilina do économie tiba ma kuma ni ko do damne na fanga prépare la tige do di jamana duma oyemu a folo emu o de ka fo fili ni camara minena dossier minani dossier tikili dossier kilinte olu minena ibeka na kuma ibeka na folo mina boka fo ka ko ka do armée mana en 2014 ou minena o de kama nous minena min kama o LOPM ni loi d'orientation et programmation militaire nous nga fait un audit
et fɔlɔ ye mun ye fana fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko min ye ninnu ka convocation ni cir'u ma a ye n'aw ka jamana justice jaabi voilà ce qu'on doit condamner dans ce pays des gens mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ jamana mara k'a fɔ wagati dɔ kɔnɔna la ni jamanadenw bɛ kuma u ye ni jamanadenw b'u ka fɛn bɛɛ bila u ka bolo kan u ka jamana mara n'a ye olu de bɛ tila ka boli jamana justice kɔrɔ wagati dɔ la justice min n'o olu kɛra a sinsinbagaw ye f'an ko o yɔrɔ de kɛlɛ fɔlɔ n'u kun convoquera u banna ka na convocation jaabi an kan ka k'o de kɛlɛ fo ka taa se mandat d'arrêt ma an kun man kan tɛ ka se mandat d'arrêt ma s'ils font confiance à la justice de leur pays comme il le dit chaque fois. Mais est-ce que convocation tira ou ma? Convocation tira ou bema. Kafoku kanoga jamana justice jabi. Ils ne sont pas venus. Et aujourd'hui, ils veulent nous faire croire que Kafoko, il n'a pas bonne foi d'obé. Ni bonne foi d'obé, manadarem flek à ketanto. Amangate à se non. Non, ou kanake. An ni kele kofe, ou kana jamana jabi. C'est que min fera dossier na ka isu dafa min fera dossier na obetali ke ko entreprise do be ko paramouf o hukumu konna la ka Kenya ni loi d'orientation et programmation militaire o hukumu kono mo ko mun citelendo ou ya après le latige Boubou Cissé ex-ministre de l'économie min puma be seno asra e l'économie min puma be seno asra e ministre de l'économie Chama Iber Koulibaly ex-ministre de la défense Mamadou Igor Diarra ex-ministre de l'économie et Babaliba, ex-patron de la BMS SA. Voilà. Donc, faut le préparer là, tu dis. Vous avez dit, Boubé Mine en tant qu'ex-ministre de défense. Pas en tant qu'ex-premier ministre. En tant qu'ex-ministre de défense. Donc, même précision, c'est que Philippe nous a dossier, au dossier tout équipement militaire. Ni LOPM ni. Donc on a essayé quand même de la fli, ce n'est pas bon. Et nous est kiriwe. Kiri minumbe ni jamana don ni ba kanka foko akake. Autrement kiri be jo. Kiri mangante ga jo et si tout mon no fait. Faut mon ga fam jamana inkono. Ka fo ki imana jamana mara. Ki mana akeka jugu akoni nyongona bi iko dondola. Faut minumbe bi. Oluka donga fo anya soro ko règlement de compte de do mais règlement de compte ga ke nyuma yake ameni jato do minu be fangala bi nu ya donga fo ko nu ya ke ka jugu ya ali équipement minu bi ga sambi ko nu ya ke ka juga ko donla ko jamana don mina wuli ka fo ko ku ka chena se mo ka ai no ame bo dossier ngono ame bo dossier ngono jona e ka fo jawara nyana ka fo ko Côte d'Ivoire tate ibi ka fo kerefe jamana mi Côte d'Ivoire do u tate ka fo kuni Mali be nyona e Burkina e Blaise wele wakati na o ya soro Côte d'Ivoire président ba sujudu de bimi Alassane a dia amadi o asal coup d'état ma ke Burkina folo Burkina e Blaise ni Alassane fait amadi o ya soro Burkina président be sujudu bi Alassane amadama odma bide obina anga mgokoro dama ko parce que kuma be ni be kuma la fuga parallèle que Mali Guéléa Mali ni Côte d'Ivoire ni nyonte je pense qu'anga bodi kono bon o wati ya soro Burkina président be sujudi bi Alassane akame orok kabore mais ni o wati re aso be sujudi bi on re no lu chebe chela odibi ça veut dire que c'est pas possible o ekele flana loin a tuntara 2015 di san duru bonyongo di du Guéléa be yoro chamana ne nyini ni chamake loin ka LOPM na normalement kabi loi votera 100 commission de défense mbe assemblée kono ou kanka audit ke sans kono équipement munu sana wari munu tara yoro munu na kase ka détailler katana e commission de finances kono nana non seulement commission de défense maka barake ne tara ka nyini commission de finances mi tumbe a doni kama olu fene kanga sekeseli mi olu fene make donc yoro chama bi munu kanga nyini ngani ko inabi o ekele flana ministre min temena défense la kadam ne 2015 kana bla ni wati na abe ministre sa wala nani bo mais kuma emi est-ce que olu chama munu be puma kwa olu ma son ku bla kirika bolo ka olu takara gunola ku nyininga mais ni munu bana kana jago a defendendo mandat d'arrêt international ouais juste pas ka woroli kono mais ne ma min famia loi de programmation sécuritaire fana tumbe no e 400 milliards o 400 milliards ni ya jatimine jone tu ministre a wati Salif
au ko be cogo di bi. Mais est-ce que Mangambo au cola? Bon, non, FMI m'a attention, non, c'est pas que FMI m'a kuma la de. C'est pas que FMI m'a kuma la de. À l'époque, Mimina Bina n'a le tunier ministre de la sécurité Bemba. Il était chef d'état-major général, non? Bemba Moussa. Bon, maintenant, il y a en réalité. Parce que loi de programme de passage en ango for Bemba Moussa fena minena doka kun temene o konna la ni dossier kelen ngoro nebe ka nyere nyininga parce que loi de programme militaire ni o kuma de be ka chaya mais sécurité datka mago lawo mais est-ce que dossier bo kunga mais dossier ba kange parce que akanga nyinu o ne ma vérificateur ségali le be ka ko lukan ségali le be ka kakan aywa a war donami a war terasira dum o fait olu kanga nyinu aywa kebe yani ngasi ma sori nega kuma be sore mi fo isufe mi fo isakaba ne kamno de quoi ngo sharaka body mugo mine drona sharaka mugo kiri sharaka bo mugo mine na isakaba mais sharaka mugo kiri ka kiri ke ni kiri bana abala mais akela sar loi fe bana ke mugo mana mine to fe isakaba ne kuri uka mugo de juger uka mugo mine dron dabla est-ce que vous avez fait Isakaba depuis mandat d'arrêt international be donu kama mugo nani kama Isakaba l'autorité c'est bien et belle que utna na dit ne korongo système nous c'est pour faire endormir la conscience du peuple. Mais est-ce que conditions ont été pour que vous début avec l'histoire des 40 Isakaba ou dit tout Isa ou te fait sous kelen Isakaba ou te kanu lion ou te kelen ou tchegaji ou déjà ni badi karam wala maintenant. Mais ni jamana yolu be fra ka 49 militaires blali condition que olu Isakaba utinana nerebe ka kuma fi anga autorité baro utinana ivoire baro utinana odi mais c'est kan toucher nous la poto Isakaba anka dokun beke ni kuma ni ka isa ni be brancher dans tout dossier wala dans les trucs ça abe dokun beke ni kanga on ne veut pas que la justice arrête seulement ma Isaka manda ko nanga boko no bay uko mo kiri bay aywa mais ko mo ko kiri foloke nga kuma boro no fe biu sinon ma ko akina kene mais uko mo ko juger Isaka uko mo ko to mo kana to kasola tento kasola ka jugement o make sorry Ibrahim Diallo Kébé doit comprendre que mo tse ka juger ni ma mene folo quoi mo minelen par exemple nous kala je veux parler de cas de ces personnes qui sont parce que condition mina mo be bla kasola o ye ndibse ka balando kirela nous ta kala kaba mo minena ça veut dire que ou ka présence kenema abse ka tracer la tourne walma obse ka boli c'est pourquoi on minenu pour revenir à Ibrahim Diawara Kairela ka fo barente ka ke kun fait barate quoi comme tu le penses non aya ma fa go kun fait barate de sori ben m'a fait kamina clé akapuma la ada sira salifuma ale da sira ma ko pourquoi oluma wole ndana ya ko do message ci ma ko salifu la mera ndana ya ko do message m'a fait ko de faina quand on ne se reproche rien ibe buli muna ibe tuko muna qui ne te reproche rien. Mais parce que Diawara bara te ka ke fait quoi structure de B munu be segeselu ke munu be rapport dit donc au rapport de là min kan ka wole min kan ka mine min kan ka lame o bara beke donc bara beka ke kun fait bara te ka beka ke tinto et puis mo tese nous kaka la kaba koko ou kiri folon mais vous savez ka kiri chiko nous mamine folon minele wajibi de mais mo joli mine naka bla ma kiri fa on fembe ngamboro de kono depuis cette fois-ci là depuis que ni transition on donne ni là quoi précision depuis que nous nana on donne ni mo nana nanya ye ka fa ko se ka dale ol de dale na mo mu tse ka mine ol de be ka o jima de be ka ke on a fait no jeya mandat d'arrêt international terminalier de
ayi mandat de dépôt non mais ça mandat de dépôt o de ye minɛli ye mandat d'arrêt international ni a ka ko jɛya n'a ni mandat bilala tigi nɔfɛ n'a tigi sɔrɔla a bɛ jamana min kɔnɔ n'u y'a bila ka na n'a ye a bɛ taa unité d'enquête juge y'a sugandi a bɛ taa olu de b'a lamɛn sɛbɛnfura de bɛ taa ka taa di wala ani minɛli bolokɔrɔ contrôle judiciaire ko ma ko procédure minɛni procédure an ko ma ko procédure minɛni procédure dɔ de don non minɛni procédure dɔ mais mandat d'arrêt Ibu ladi. Donc c'est des procédures. C'est des procédures. Il faut que Salif Lamera dossier de Thierry. Non, écoute-moi. À ma connaissance là. Et de Coco Doko à la menace. Moi je précise. Quand on ne se reproche rien, on t'a de bien bouli mouna. Sinon Mounoumina, wala Mounoum Kanka mine. Ministre Mounoumia dépense 2015 ni bita ka chade. Tchemoko aya meko tchemoko la mena. Aya meko ali Bandao. Ou bien non Tiena Koulibaly an y'a mɛn ko lamɛnna an y'a mɛn ko Abdoulaye Idrissa lamɛnna mais ne ka connaissance la ne ma Salifou ta mɛn sori ka bɔ mɔgɔ ko la quoi parce que Salifou tɔgɔ fɔra dɔrɔn a wulila ka kɛ i n'a fɔ ko ale mɔgɔ si tɛ yan nɔ min ne m'a fɔ Salifou ye an ka ballon da duguma non mais ne m'a f'i ye an ka ballon da duguma Issa ne y'a f'i ye n ko Salifou ye wari dun wa ayi mais e ko kama lamɛn e ko kama lamɛn e bɛ Salifou lamɛn kalama Salifou tɔgɔ fɔlen bɛ ka mais il n'a pas ces preuves là Jawara na o preuve taabolo kama est-ce que ne y'a fɔ ko Salifou lamɛn wa e y'a fɔ rapport de Beke ne y'a fɔ jɔn in na ko Salifou ma lamɛn ne y'o fɛn ɲɛna awɔ y'a fɔ ne ma lamɛn a ka bɔ mɔgɔ ko la an bɛ ka jamana kɔnɔdenw de lafaamuya Jawara ko LOPM dossier be ko mais ko sécurité fenen dossier be ko muna o dossier kuma te ka fɔ maintenant jonu me ministre ala wa ay mais ibe ka temps be konda la sori obana amita nyefe an ka ta nyefe ko ma binani ani ma kɛmɛ ani ma binani ani wolonfila CNT jaladenw bɛna kɛ o ye nka o walasa o ka dafa maa 26 o de kan ka fara CNT tɔndenw kan aw hakilina ye jumɛn ye fɔlɔ hakilina in yɛrɛ kan ka fɔ ko ka maa 26 fara CNT jaladenw kan Yusuf ne bolo CNT min yɛrɛ bɛ yen o man ɲi o ma tɛ k'a fɔ k'i ka taa dɔwɛrɛ fara o kan cogo di ka fɛn kolon sogolo o de bɛna kɛ dɛ CNT min bɛ yen fɛn kolon de don donc u bɛna t'o de sogolo mais kun b'a la jamana tɛ ko kɛ kunfɛ ten an t'an yɛrɛ ye kɔrɔlen kɔnɔ 121 min bɛ yen an t'an yɛrɛ ye o kɔnɔ u bɛna t'o kɛ 147 ye ko jamanadenw kuma yɔrɔ don fɛn clé de répartition tilacogo ma ɲa mun b'a yira an na k'a fɔ ko nin jɛnna t'a bɛna ɲa mɔgɔ kelen de don mɔgɔ min ten dɔrɔn ye bandaw de mɔgɔ min farala kan o ye Choguel de peut-être bandaw n'a ka Muktar Wan taara fo n'o ye ko kɛcogo yɛlɛma sinon kɔni an y'a ye kɔrɔlen ko clé de répartition sɔrɔsi joli bɛ CNT kɔnɔ Isa b'a dɔn mais Zeyin sɔrɔsiw ɲiyɔrɔ ye kelen de ye asa o yɛrɛ de ko don o kelen min ye jɔn de ye u b'o n'o fɛ yan u nana tɔ in u ye fɔlɔ min ta u nana o fɛ yan fɛn su kolon sogololen an bɛna taa tuguni ka fɔ k'an bɛ taa dɔwɛrɛ ta ka donni ka fara o kan tuguni an bɛna t'o de kɛ donc e bolo hakilina ɲuman tɛ hakilina in yɛrɛ de man ɲi parce que mun de kun kan ka kɛ o de ye ka CNT min bɛ yen k'o de ci mɔgɔw b'u yɛrɛ o b'an segin kɔ dɛ Isu o yɛrɛ de mais an ma segin kɔ an m'a daminɛ zoro la mais n ko CNT bɛ ka loi voter loi minnu bɛ k'an lataga ɲɛ sugandi olu yɛrɛ man ka sɔn bi k'u bɛ taa fara nin kan parce que an b'a dɔn CNT 20 nin k'a kɛcogo la mais kunun ko a fɔra o ma dabila ko ka dɔ dɔɔnin don bɛɛ mais bi n'o nana kɛ tuguni ko bɛɛ ka dɔ ma Mali ko don wa ko de don an ka ɲɔgɔn faamuya kɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ k'i bɛ CNT fana ci komi Yusufu y'a fɔ cogoya min na o fana tɛ ka na segin kɔ wa e ka na segin kɔ de ye o n'a ma ɲɛ k'a fɔ CNT a bɛ yen a bɛ ka sariyaw voter a bɛ ka baara wɛrɛw kɛ ne bolo CNT ka to yen minnu bɛ yen bi k'olu kan ka fara kan c'est pas la peine ni dɔ farala dɔ kan bi an b'a préciser Togo ye k'a fɔ ko 26 nouveaux membres au lieu de 147 26 nouveaux membres ne y'a fɔra bi ko fara CNT kan bi a bɛ dɔ fara u ka budget kan wa a tɛ dɔ fara a kan a bɛ dɔ fara a kan a bɛna jamana ka musaka caya wa a tɛ jamana ka musaka caya ne bolo c'est pas la peine déjà que loi kɔni taara jamana faamaw de y'a sugandi nka ne kɔni kelen ka hakilina na vraiment ɲɛci t'a la
e dun bɛɛ ka se ka dɔɔni kɛ sori hakilina ye jumɛn y'a la kaba ne hakilina min ye a bɛ tension baisser non justement c'est ce que je voulais dire mɔgɔw ni mɔgɔ maa 26 farala mɔgɔ 121 kan n'o de bɛ kɛ sababu ye fo kɔɲɔgɔnkɔ min bɛ jamana kɔnɔ politiki bondakun kan a kana ni sababu ye ni bɛn bɛ jamana kɔnɔ denw sɔrɔ pendant plus qu'en plus maa minnu bɛ hakili jagabɔ olu ka gestion kan hakili jagabɔ olu ka gestion kan cogo di processus ma ban wari processus de kɔnɔ jusqu'à preuve de processus de kɔnɔ kɔrɔ kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ na ni sababu kɔrɔ kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ na ni sababu ye k'a bɛ gɛlɛya don jamana kɔnɔ jamana maracogo la refondation accord bila en cause o de bɛ gɛlɛya don kaba o tɛ gɛlɛya ko ye o tɛ gɛlɛya ko ye accord nin man ɲi donc an ka kota ko jateminɛ groupe armé ko kuma ka bɔ la pewu o ka bila pewu o mais n ko groupe mambe isa kaba a fara kun jumɛn la tension isa kaba ko MC parti politique ngolu ka maa sabadi parti politique ngolu ka maa sabadi tɔw ka fila ni kelen kelen isa kaba o kɔrɔ de sisan ko an ye aw bila a ka ɲɔgɔn affronter a ka ɲɔgɔn buruja ayi dɛ minale isa kaba mais isa kaba sabali isa o kuma an tɛ yan a fɔ ko moment dɔ ka mɔgɔ kelen di o mankan bɛ tila ka wuli a tɛ a ka taga représenter dɛ an ma sɔnni a ka tagali ye ale kuma tɛ ka taa karisa de ka taa e bɛ sisan an bɛ bɛɛ tabali isa kaba pise ne ye kuma min fɔ isa kaba pise kun clé de répartition in kun fana tɛ dɔwɛrɛ isa kaba c'est pour nous détourner de l'essentiel isa kaba sabali sa maa 20 yɔrɔ bɛ na ni bɛn yan bɛn min sɔrɔ CNT de kɔnɔna na est-ce que bɛn min sɔrɔ dans ce CNT isu yɛrɛ bolo a fɔ sa mais o kuma ka ɲi anw da isu ka premier ministre olu ma et ko force vive du changement amina cadre mɔgɔw bɛ yen sisan fɛn bɛ yen isa ka o kɔrɔ ye jumɛn sa donc qu'il s'arrête ayiwa avec ça Isa i b'a to n bɛ yɔrɔ dɔ la tile n b'a yira n baro kɛ ɲɔgɔn fila bɛɛ la ka fɔ ne n tila fɔ n tila de kule a maɲi kaba ale Kenya ni jamana kuma b'a bɔ fɛ ka fɛn dɔ ministre a demandé les 3 le premier ministre a demandé les 3 non il b'a to ne bɛ non s'il te plaît ça yɔrɔ min i bɛ ka mɔgɔ min wele ko ne ka premier ministre yɔrɔ min ko aujourd'hui moi je suis fier de le dire aujourd'hui moi je suis fier de le dire que Shogel Kokala Maïga est mon premier ministre parce que ne bolo a sera yɔrɔ la e ka premier ministre ma se yɔrɔ min na mais n bɛ fɛ ka mini far'o kan CNT kelen o CNT ne bɛ tilen k'o de fɔ quoi et je suis sûr que je suis sûr et certain que k'a fɔ M5 a ka point de presse kɛ o don o ma kuma clé de répartition kan a dun y'a sɔrɔ a bɔra mais kuma pour endormir les gens comme vous aw bɛ fɛ ka mɔgɔw la wuli kuma bɛɛ k'a kɛ i b'a fɔ k'an bɛ révolution interminable sugu dɔ de kɔnɔna la non ayi a b'o de kɔnɔ o de ye mun ye ayi an ka bɔ an yɛrɛ dama ɲɔgɔn jaabi la an ka kuma jamana kan sa ayi je vais vraiment que ayi ne y'a lajɔ dɛ ne y'a fɔ n k'i ka premier ministre k'i ye journaliste de ne y'o fɔ yan donc an bɛ bɔ o kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ an ka bɔ ɲɔgɔn accusé kɔnɔ an ka kuma jamana CNT min filɛ nin ye bi CNT nin man ɲi ne b'a fɔ ne bɛ sigi a kan i y'o fɔ mais maintenant ne bɛna ɲininkali min kɛ 147 hakilina bɔra assise nationale min na assise nationale ko remembrer le conseil national de transition u m'a fɔ ko ka élargi dɛ et an dun ɲɛ bɛ min na min bɛ ka kɛ bi o ye élargissement de ne t'a ti k'a fɔ ko mɔgɔ ko ye sa sinon n bɛ se ka na ka kule k'a fɔ k'a ka ɲi o jɔn bɛ se k'an bali mais élargissement min ni o filɛ nin ye bi tabali kan ni président y'a clé de répartition bɔ o ma fɔ assise nationale la a fɔra de ko ka CNT remembrer de selon la clé de répartition initiale a dun ma kɛ ten mais élargissement fana b'o kɛrɛfɛ ko ka remembrer mais k'a élargi k'a dafa 147 la n'i y'a remembrer bi Souleymane Den tɛ don CNT kɔnɔ je l'ai dit il représente qui il représente qui dans la clé de répartition initiale Surasu ye mɔgɔw don CNT kɔnɔ Surasu ka allié Surasu y'u ka mɔgɔw don a bɛ don dɛ Surasu ayi les forces armées et de sécurité Souleymane Den ne fait pas partie
fanga kuma do di fo anga no bo ala Suleiman Dete et force de défense et de sécurité tchela ka fo ku ga allié te surasi la ali surasi ga allié mais au lieu de sebeni ga surasi ye wakati respecte kele respecte te kele fango o de femme ni sentem ne bi bolo bi ni ne poison il faut que ni ne ka boy pour ganga siga la fia be Jawara muye ni nke manga ye jakulu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ala an kunnafonidilaw oui mais jako ya manga be kɛ o e ka jama groupe lagɛ yani nga do kono n b'a fɔ n dɔgɔnin kebe ɲɛna Sogɛli an bɛɛ de ka premier ministre ka premier ministre Mali bɛɛ de ka premier ministre Sogɛli o ka jɛya bɛɛ ye mais filanan ye min ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka kulu lagɛ bi Isa e bɛ dɔ yira k'a fɔ ko ne dɔ yira dɛ ayi ne ka ba dɔn e bɛ dɔ yira ko oni kunnafonidilaw ka cɛbɔ ka kan Isu fana bɛ se ka dɔ yira ko nin dɔ ka kan bon a dabɔra mun kama sisan a bɛɛ dɔ yira finalement Kɛbɛ ye min fɔ an bɛna juguya dɔ don an ni ɲɔgɔn cɛ o parce que au sein même du M5 n'i y'a lajɛ bi M5 tilalen don fila ye bi ko nin ba Sidibe ninnu b'u ka damana na Sogɛli fana n'a ka mɔgɔw b'u ka damana na kota min bɛ fɔ ko M5 a bɛna di jɔn de ma saba a bɛna di kulu jumɛn ma olu kɔnɔna na u tɛ kelen sa Jawara non e bɛ se k'olu bɔ a la o ayi u tɛ kelen o a fɔra ko M5 RFP ko ni ma ninnu bɛ ka baara kɛ ni min ye il faut k'an ka bɔ nin e bɛ se k'olu bɔ a la ayi M5 do dɛ M5 do dɛ e bɛ se k'olu bɔ a la o u yɛrɛ ko k'u ka jɛkulu tɔgɔ M5 RFP Mali Kura o bangera don jumɛn il faut k'an ka bɔ fɛn dɔ u y'a yira k'a fɔ ni ne bɔra e ka parti la ka taga parti wɛrɛ créer u y'o de yira o k'a fɔ an taara jɛkulu kura Isa kuma bɛ ne de bolo voilà ni tigi bɛ M5 na M5 tigi dɔ ye Cheikh Oumar Sissoko ye awɔ i bɛ ka minnu fɔ k'olu ye M5 olu nana tilegan fɛ di ni ma nin sifiye ni tigi b'a la M5 tigi dɔnnen don donc n'i ko bi ko ka saba di M5 ma o saba bɛ bɔ kulu jumɛn kɔnɔ M5 kɔnɔna na ɲininkali bɛ o ye kelen ye hali an k'a fɔ an ka konima ninnu bila kɛrɛfɛ an ka konima ninnu bila kɛrɛfɛ minnu yɛrɛ bɛ yen bi k'olu bɛ k'u yɛrɛ kɛ M5 ye hali olu yɛrɛ ka kulu kɔnɔ bi n'i ko M5 ka taa bi a bɛ kɛ gɛlɛya ye donc ne bolo clé de répartition bi siga foyi t'a la o cɛbila ɲɔgɔnna de don o le ka kɛ bɛn ye komi Sori y'a fɔ ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka bɛn sabati jamana kɔnɔ parti 200 ani ko bɛ jamana min kɔnɔna na n'i ko k'olu ka maa damani di k'olu ka taa CNT kɔnɔna na olu bɛ ɲɔgɔn ye cogo di Sori ko a clé de répartition tɛ bɛn sabati e dun ko in dabɔ kun ye bɛn ye mais olu de y'a ɲini minnu bɛ mankan ci la olu de y'a ɲini ka fɔ ka don parce qu'ils sont pas utiles pour le pays mais Mali kunnafoni di mina jateminɛ i k'a lajɛ ko den kelen ko o ka don est ce que mankan tɛ bɔ a kɔnɔ Kaba kunnafonidila dɔw ta kɔnɔ ka ban dɔw b'a kɔnɔ fila b'a kɔnɔ a ma fɔ ko kelen de bɛ nata awɔ bon moi je vois pas de problème moi je vois pas de problème cogo di u ye fɔlɔ ta tuma min wali ta ten voilà ne y'an tɛ problème na mais o de kɛra mankan ye e ma ASEP ka communiqué yan e ma ASEP ka communiqué yan président bɔra ka walawalali kɛ o yɔrɔ kan o ASEP kumana mais président de la maison de la presse a kumana ka walawalali kɛ o yɔrɔ kan fɛcɛriw n'i ye jateminɛ kɛ la maa minnu bɛ sɛbɛnni kɛ olu ka mɔgɔ joli bɛ a kɔnɔ ni wagati la fila minnu b'a kɔnɔ olu bɛɛ ye sɛbɛnnikɛlaw de mais fɛcɛriw wɛrɛ tɔw tɛ yan ah oui oui audiovisuel bon maintenant ka mɔgɔ wɛrɛw don o man kan ka kɛ basi ye o an ka bɔ o kɔnɔ quoi kaban remembrement il a dit élargissement et au fracas aujourd'hui il est clair et net CNT kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen kaban hali u ka quartier kɔnɔ u tɛ se ka ko dilan n'o kana siga la maaba dɔw bɛ CNT kɔnɔ mais mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ u ka quartier kɔnɔ u tɛ se ka ko dilan mais n'a fɔra k'olu bɔ minnu bɛ yen n'u lamɛnnen don ni jamana ka danaya b'u kan olu ka don a kɔnɔ maintenant mun fana bɛ kɛrɛfɛ pendant plus de 30 ans ils sont en train de gérer ce pays là jamana ka ta k'a di Faransi ma k'an ka hɔrɔnya buruja k'an ka ladiriya buruja an kɛlen k'o minɛ Faransi la o maa kelen olu de bɛ kule la ko fɔ olu ka don parce qu'ils pensent qu'ils peuvent pas être importants pour le pays en tant que n'u tɛ gouvernement kɛrɛfɛ walima n'u tɛ CNT kɔnɔ ayiwa mais Kaba moi je pense que ni olu ka nali n'o de bɛ dɔ bɔ u ka kule la jamana ka basi mɔgɔ wɛrɛ bɛ kule olu bɛ tila ka don tuguni mɔgɔ wɛrɛ bɛ kule olu bɛ don mɔgɔ wɛrɛ bɛ kule olu bɛ don mɔgɔ wɛrɛ bɛ kule tɛ o non mɔgɔ wɛrɛ bɛ kule tɛ o mɔgɔ wɛrɛ bɛ kule tɛ o gɛlɛya min bɛ yen o politiciens ka gɛlɛya de gɛlɛya min bɛ yen bi fo kɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Mali politique bonakun kan politiciens minnu bɛ yen qui ont géré ce pays pendant 30 ans n'u bilara kɛrɛfɛ
Il s'agit de trouver des solutions à ces difficultés-là. Clé de répartition avec un problème. Qui n'a pas géré ces pays pendant 30 ans? Isakaba. Mais Isakaba. Madame ne follow. Voilà. Il est des répartitions ko Isakaba. Neko. Moko ga manga yoro ko élargissement, c'est budgétivore ou quoi là. O te ko Isakaba. Manga na ulo chino fisa. Manga na ulo ibadon. We mamunu ka maubina do Isakaba. O akunye le olu de blanyo na Isakaba. Et sur les mi fo Isa, moi encore une rupture totale avec l'ancien système. Encore des fois Isakaba. Su Ibeka encore ko akana ke John Kado beda. Isakaba. Mais sur le Ojago de Isakaba. Donc au cours de 6 ans, donc a coulé, mam mugoni woro luka takado, basiki bena, mugoro be kaka coulé. Isakaba, c'est éternel recommencement. Isakaba biora to bekel no video kelay. Mo chama kule la luma wele de. Menale bekel no kuma kelay. Do beka kule ute wele. Be video kelay, be kuma kelay, be kuruna Isakaba. Parce que jamana kono, c'est seul le Mali qui encourage ce qu'on appelle la médiocrité Isakaba. Dans le c'est ce qui est la réalité. La réalité est Bimali qu'on y est Wochi. Il me voulait dire ça. Donc, ma mouane woro luka do, ma wora ga kule tourni, ben kama, venez. Ma wora be wuli, ben kama, 500 personnes. Isa, une fois, ça peut continuer. Domna obuga loi électorale mimbi, domna ba voter. Angu mangu biga, nya foni plateau kili ka quoi. Ngu biga kele do la bengabla. Kebe bora ga raison nema odela 600 oyemwe kafoko répartition qui est tout kafoko ma bambe fait on est réparti mo ngoni ngonche fait mitise ga kla bibi na loi électorale ta parti politique ou yere kule la ma fo ministre ma fo ku ga ta bela ni tout semaine fla ou yere ma fo ku tsega bela et société civile ta ku teni mais aw bolo no ganga ga ça na ma ya go décret ara loi électorale ta sous je mena ça ce que axe ou ga représentant moi ça va me kanga do et eji kono ga foko lu ga ta parti politique représenter ou ben ngana nyon ko le forogo bon fait on fait bien c'est vrai que le gouvernement a proposition na appliquer sur appel voilà agmege sur appel mo na ou be concourir ka se ga do là mais bien en fait au clair tantôt ça veut dire que on fait bien ni ko ka ta ça s'il te plaît ça et on fait bien non ka foko ni abekede ka aita gata ben mo do là en plupart du temps oui de aita kele Isa anga bo fendo kono mo ba fo ko mo munu ye jamana mara sambi saba ko ye jamana fere ye jamana di franchement anga bo lu kono nana a bete ma a bete ma nyuma fana ye do be lu kan ye bara nyuma ke jamana kono il faut le dire anga fara kuma do ma ere mi mbo fo a fefe nana e a be majamu a fefe nana ibeka wo e a be ma il y a tout là mo kele anga bo lu kono il y a te jawara la mo kele flana e mi tu le laisses parler flana e mi ni ya bi anga institution ni nyongo chela ya sente kono jaw kanumba munun be ani premier ministre ka mo munun be bi ya olu be ka nyongo sama kuma nyongo yaula kabili loi électorale voter là M5 nana e ka fo ko foke sente kono luka do kono pour ka équilibrer maintenant ni a jati mine sama limine be institution flani nyongote est-ce que olu donner bi ko kono otena ke gele awore wa parce que ça ne va pas entrer aujourd'hui jaw kanumba munun be ani premier ministre kanumba munun be olu te ka nyongo famia hali munun be video ke unu nyongote la agelalo unu nyongote maintenant ne bolo bi na maya ka fo ko sharia koni tara akera doni ndongoma de wu amaka chugo dibi c'est compliqué. Nyamako ji tiré là. A galera. Amba minde. Amba minde c'est ça. Aïwa. Maintenant, président ne va laguer. Puis nous avons se gado la chugo du monde. Parce que pour moi ka anyati ko ka net ko ka la ke to ko ka la ka kebe to ko ka la. Voilà, bon ne bolo ali ko a kase ka modifier tout sous de la président ni sougandi nunki are abana quoi. C'est tout. A bolo ka benni ne ba buturu be dare. Ay net a fait parce que net se ka fo ngo c'est budget non mais ça ne sais pas ngo c'est budget tivor jamana be dinge kono jamana be geleya kono jamana kono do be kule la ne reka tla kana fotu ngo meto ofen sugu nyini al ni yake ne ka sokona ne ni o hakila bila abifo parce que kuna fondila ka manyema ko ma bi woro kuna fondila la ko lu de obolo bo posikele ma bi woro 60 personnes au correct ka foko les gens ont des ambitions démesurées mo ko ka jigin
ka wagati dɔw kɔnɔ ni i ta don sera i ta wagati bɛ na mɔgɔw ka o dɔn Juste quelques secondes. ni i ta wagati sera zan ko anw kunnafoni la denmisɛnninw an k'a lajɛ an k'a to kɔrɔ minnu n'olu sera bɔda la an k'a to olu dɔw ka doni dɔw la anw fanga b'a anw na ka baara kɛ san ka se ka dɔ ɲini an yɛrɛ an kana an jigi da jagoya ayi bon o ye ne hakilina ye e bɛ ka mɔgɔ min défend o tɛ olu fɛ Kaba i b'a kɛ to. o tɛ doyen yɛrɛ Juste e b'a kɛ to. mais nin bɛ antenne na o ni bɛ min fɔ Facebook Kaba quelques secondes. Ibrahim Diawara an ye kunnafonidila de n bɛ segin o kan. Non, je vous en prie. sorry an bɛ nin dossier kelen an bɛ Mais attends, il a parlé Kaba. Heure b'a nɔfɛ. Ibrahim Diawara an ye kunnafonidila de ye an hakili dili maa si t'an bali maa si tɛ an bali k'o di an b'o di o diyara maa ye an b'o di n'i y'a faamu k'an bɛ ka mɔgɔ dɔ de ma jɛmu o faamu o cogo la Kaba ne bɛ jigin transition an bɛ fɛn fɛn kuma fɛn fɛn la nin ye ne bɛ jigin transition de la quoi transition de i ka fanga ta coup d'état la tu t'assumes c'est-à-dire ko in bɛɛ an bɛ kuma la quoi ne de bɛ jigin sɔrɔsiw yɛrɛ transition ni dictature tɛ kelen ye transition ni dictature je vous en prie Kaba ne bɛ ka min f'i ɲɛna an bɛ ka taa bondakun fɛn fɛn kan nin ye politiciens ka jusqu'à preuve du contraire on est dans un état démocratique je vais vous dire quelque chose en tant qu'on continue avec ces politiciens même les 2 ans ne suffiront pas pour terminer ce que nous avons entamé. Transition. Non, on est dans un état démocratique. Mais que la transition s'assume. Une constitution qui n'a jamais été dissoute. Transition qui assume. Bédia jamana de kono wa ame ka bara ke ni sharia sundo de sharia sumi ni o chetike kona la bala ka boko parti politique ou ni bonya kaka kuna fundila ni bonya kaka fika o doni domini o constitution galona ka boye non o la ebe ka puma mfo ame na no jusqu'à preuve de contraire on est dans un état parti politique ye la nyini ka ko premier ministre ka walance me ko ka so ka e puma faratilen fo ko ani jamana de parti politique do ye nyoga kerengere ne ala nu to ka ISR quand lui ye nyoga ka yi kanto oluka kene kan ka fo ko minye fort du changement ye ko oluku jija u ka se ka kalata u gagner wala sa changement to ka continuer Jawara i hakilina ye jumɛn tour de table ye kelenye bɛɛ b'i ka hakilina fɔ an bɛ bɔ ni sokɔnɔ fuma fɔra kɛnɛma a bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ o de kɛra mais olu bɛ bɔ kɛnɛma dɔrɔn a bɛ kɛ gasi waati tɛmɛnenw na an y'a fɔ ka dénoncer kosɛbɛ maintenant ne bolo kabini tuma jan on suppose que majorité tɛ transition na opposition tɛ CNT di ni o ye labɛn fɛn fɛn kɛ ka na n'o ye CNT kɔnɔna na an b'a jigiya k'a fɔ o CNT kan ka premier ministre soutenir di mais ni o ko kɛra samasamali ye fo diɲɛ bɛɛ bɔra kalama comme premier ministre yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a ka intervention na a ko u ye hali ORTM wele ka na o kɛnɛ na parce que ni interpellation de bɛ ORTM bɛ wele ni motion de censure bɛ ORTM bɛ wele mais loi électorale voteli la ka ORTM wele diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama ka tila ka taa ministre humilier bɛɛ ɲɛna. Ça veut dire que le gouvernement Mimbe, c'est pas la peine, il va y responsabilité. Vraiment. Au bout tu y es, réforme ta ko folodi. N'a fera ko on a la ke gléani samasamali en union tela. Kabiri yeri tunga donc vraiment c'est pas la peine moi à sa place. Donc et même moi fa munu ya ka démission demandée. Bon pour moi Kabiri Watidja. Souri Ibrahim Diallo. Non, c'est ce que je dis Kaba. Non mais c'est pas possible. C'est-à-dire tiens la ki kami. Moi munu be ka premier ministre ka démission demandée bi Kaba. Nous des fois alibi. C'est-à-dire, c'est des gens qui pensent que, c'est-à-dire, en tant que le gouvernement, c'est-à-dire, Djamana Takabulu Moui. Et puis, Premier ministre était la fière. Parce que, la transition fait Kaba, la lutte contre la corruption. Tchaman de B, il a fait Bala. Ni Tchaman de B Kaba, Asikuna. Premier ministre était la fière. Donc, il est à Famou. Non, au Kélé. Comme ça, il Isa Kaba. Au cas dossier B. Je le dis, je le répète. Au cas dossier B. Au cas dossier B. Voilà. Tendancieux. Kalata benake. Toi, président d'un parti politique. Et bien, pour que Kalata menaka sera au victoire que Isa Kaba. Donc, il va faire mounou ya ka démission demandée. Comment Isa Kaba donc? Et faire mon cadre ko lui est demandé pour raconter le premier ministre. Donc
d'audience. Faut bien mot de soi. Mais le premier ministre a rencontré UCR, le parti de Nuntogo. C'est parti à quel poids face aux autres partis politiques. Faut acclamer pour moi. Youssouf. Donc, Issa Kabak, 3 secondes. Donc, Korami Ibaron, premier ministre n'avait fait qu'à ta fangani. Il pense qu'il démissionne à campagne que avec Mingago qui a fangani. Aïe, Youssouf. Ni mo nous ko bi go premier ministre ga démissionné. Ni tout chien follow. Depuis premier ministre ga décret de nomination ma bon ni mo nous ta fait. Wa ira ka fouté faire avec premier ministre. À quel école fait premier ministre? We are for ni nebe ou ka lettre mi donc we are for ko premier ministre a démissionné lettre saba. Mini konna la ba for ko premier ministre ga démissionné. Ni ta chien follow. Et puis propos tendancieux du main oui élection là ben tout gam na kora obiga suro de nia oga na suro nia nize na kete et ça et premier ministre e kuma fo cadre do de kono il faut pas que anga bo o de konna la faut jamana de ngo de forme premier ministre go ko force de changement kanga frano pour gagner dignement les élections pour que mais est-ce que premier ministre fait un rôle kono fo le premier ministre ba ka rôle de konna la ola pour que ngom godo ya ira ka fo ko assise nationale ko tita ko nuna fanga la domna ko uti assise nationale kuma ganta bala uyo fo aywa uyo fo uga kuma ko nala isakaba fo anga familiar ka fo bi force de changement a jara mogoyo amaja mogoyo olu kanga ga frango ngani pour que transition na siramita transition bale dobe fera et bi bamu raske be transition na siramita o kana tien élection kele kofe aywa au sira de premier ministre tale sente nyokoro et question d'actualité là ay kuma do fo ngo ko aklitu la akoko mo do ya ira ka fo ko ube fa akabo fangala akoko mo do ya ale blind no ya ale boyino ali chini ni asimigo ko sugar ko walanseme kale be walanseme et abe bo gouvernement nyamugala la tête haute je pense ambe foli de aw kelen la bela jele maka aw fo ka wole mero cette groupe mo ko bela jele ambe ou fo président bagayogo sori Ibrahim Kamara ka denglu be tarata do mardi ambe adwaudo ala ka dembalo ka nagaja bamsa sisoko jokolojo ambi fo almami sangata ORTM konna la ambi fo ka ankanu baka bela jele fo ORTM konna la amba bela